Ne tun fɛ k'a laɲini dɔ k'e fɛ n'o tɛ kɛ basi ye. N kɔrɔ ne bɛ fɛ ka laɲini dɔ k'e fɛ n'i sɔnna o ma o bɛ sɔn ka wusaya ka sɔn laɲini ma n tɛ laɲini min ye cogoya dɔn. N b'i lamɛn. Basi tɛ koyi. Ne bɛ fɛ ka bɔ i n'i ka hɛrɛba de cɛ. Ba salen yɔrɔ ani sisan cɛ a bɛ waati caman bɔ dɛ. Ne kun bɛ fɛ a sara ka nafolo fɛn fɛn to a kun misiw baw sagaw sɛw foro du n bɛ fɛ k'a bɛɛ lajɛlen bila i ka bolo kan. Awɔ Sunjɛ nka n b'a ɲini i fɛ n'o ye ba sara ka boli min to yen n bɛ fɛ i k'o bila n tɔgɔ la. Est-ce que kɔnɔ kɔnɔ han i da bɛ kuma na halisa wa maa ma kan ka den ni kuma kelen na Sunjɛ i sera sabali dɛ i bɛ k'o min fɔ ne tɛna sɔn o ma bi wa a tɛna kɛ sini n'o ye hakilina de o tɛ kɛ dɛ. Sunjɛ n'i y'a mɛn maa i yɛrɛ de don fɔlɔ. N bɛ fɛ ka misi d'i ma dɛ n bɛ fɛ ka saga d'i ma dɛ ayi n'i seginna ni ɲɔgɔn fila kan n bɛ sugu yɛrɛ la sisan. E y'i ta kɛ a tɔ ye ne ta ye. E tɛ maa wɛrɛ bugɔ min kɔfɛ dɛ a da min kɛ bi ta in ye dɛ. hali bi i bɛ k'i pɛrɛn-pɛrɛn de k'a fɔ ne ma kanga da i ɲɛna n k'i kana n bugɔ bilen. a fɔ ne fana ma kan ka den n yɛrɛ sen ni kuma ɲɔgɔn kan han e ni ce na ala sɔnna a bɛ bɔ i ye minɛn fɛrɛlen na. o bɛɛ o fo yɛrɛ ye ni cɛ ni kirikirani ye o ye ni kuma kirikirani de b'a da han kuma bɛɛ ko kelen. Est-ce que kɔnɔ han Jigiba i kelen Jigiba a ka di quoi ok kari baasi tɛ i de dumuni de a ka di quoi. Jigiba ne filɛ yɔrɔ min na sisan n'i ye yiriba kɛnɛ di ne ma a tɛ ne fa. Wallahi n'i ye yiriba siri ne kɔrɔ sisan n b'a ɲɛnama sogo tigɛ fo k'a nin tigɛ. ayi ne m'o faamu e ka ɲɛfɔ kɛ ne ye tan. ne ni yiriba ka kɛlɛ fɔlɔ i bɔra a kalama ne y'a kɔrɔfɔ ɲɛfɔ i ɲɛna. ne seginna o kɔrɔfɔ kelen de ka yiriba ye kungo kɔnɔ k'an to nkɔyɔforonin na an ka sɔgɔfɛ nkɔyɔforonin na yiriba bɛ ala minɛ ka tigɛ ci ne ɲɛ kan tuguni ko mun kama ne seginna o kuma kelen kan ale yiriba bɛ ne ni cɛya a fɔ n ye ni yiriba bɛ ni cɛya cɛ mun de kama ne t'a fɔ kabi ba sara yiriba tɛ ka an ka sɔnnifɛnw sɔn cogo la e m'a ye du halakilen filɛ halaki cogo min na dɔ wɛrɛ tɛ o a n'a musonin wa ni musonin ye kɔrɔfɔ f'a ye a bɛ t'i furu ka so kɔnɔ an m'an sigi o muso denya la walima muso ta de fɔlɔ ale la ale mana diɲɛ ka muso sɔrɔ ale kɔrɔw bolo wa. jɔn minɛ e ma bilen ka den jugunin ko ka di ne sa
Kujugu kala be ko jam mo wa. Jamne ibaro mi yesu nje ko janiya sabula sunje ko nema ko ale fa ko ba ka boli ka ba ko rege boli ko na yo soro ka ba mbeke fi E dale mala ka fo ko sunye bena boli soro akoroge la wa. sunje ye mogo mi a chesirele no we abe boli soro wa ne dale mala na ni soro an bebe ke fi Aw dale no sunje la wa. Mo be na ka kuma ka ca kalon tigala ru wa ke wale ta tigina. Awo togo dita mbe min fi na ba munun bi ka sunya an ka dugu ngona misi munun bi ka sunya yan ko jugu fen bi ka ke dugu ngona ni ya sege sege sunje ba so ko ko fe ni sunje ye ni meida abi sen kare ki bolo kare ai ne ma fo de ne ma fo ima menda de an ga kuma bila an ga ta o daka dila an ga ta kanyine I fa ka taga siraw bɛɛ fili an ka du bi a ma maadugu mara ala ni yiribaya sababu ye n'o tɛ boli min b'an bolo bilakoro tɛ se ka bilakoroya k'aw na abada. Nderge muru me bashu kalo kabi do volo me nana kuma lakale de o kɔfɛ bi yiriba faadi kɛlɛkɛla fila ni ma kwamu n'a kɔni ma tate foyi ni misako ndi yaye yiriba bane do ka boni kalifa ila hakila wɛrɛ dɔ de b'a la ɲɛdu ye fɛn fɛn bɛ ka kɛ la dugu in na e yɛrɛ de nɔ don bari maa tigɛ foyi yɛrɛ kɔ o ye tiɲɛ yiriba b'a la ka mun kelen pewu de kɛ mala goloya la dugu kɔnɔ yala la k'a ka sɛbɛfɛn bɛɛ ye k'o to yiriba bolo mun nana n'o ye n'i y'a ye k'a bɛ dugu in kɔfɛ bi yiriba de don ɲɔ tɛ kɛcogo t'a la i yɛrɛ kɛ cɛ ye dɛ n terikɛ n'i ɲɛ bɛ min na i yɛrɛ kɛ cɛ ye ɲɔ tɛ fɛn min yalala dugu in na walahi ɲin tɛ fɛn min da jigiba ne ye faamu koyi n bɛ yiriba wulukulunkun ci n'o ma kɛ n'a ye jaralaka ye yɔrɔ yɔrɔ a k'a fɔ to ɲamaden don n'o ma kɛ n bɛ n tɔgɔ bɔ bamanandenya la n b'a kun ci walayi n b'a kun ci fo ka dugukolo ci a nɔfɛ. ni cɛ ni n'i yɛrɛ ye e ye dugu in kɔnɔ ka tila k'i ye k'i bɛ malangolo ye a bɛ ne bila yɔrɔ min na ne t'a dɔn ka sababu k'i kɔrɔkɛ ye fɛlɛ ɲinan na dɛ n'i ma fɛlɛ ɲinan na a bɛɛ mago bɛ sa dugu in na yan o kɔni ye ne ka kɔrɔfɔ ye ka f'i ye. Ne tilara koyi ne ye min fɔ ye o don koyi n b'a kun ci n b'a wulukolon kun ci n'o ma kɛ i ka tigɛ n na n y'o f'i ye wa n b'o kɛ dɛ wa a banna koyi kana siga o la dɛ n'i y'a kɛ ten n'a ɲɛ dɔnna dugumɔgɔw bɛ tigɛ i la dɛ o tuma fɛɛrɛ jumɛn b'e bolo fɛlɛ min bɛ ne bolo bajɛ dɔgɔnɔmugu bɛ sɔrɔ bajɛ bolo dɔgɔnɔmugu n t'a fɔ ko e ko ten dɛ ne bɛ taa minɛn wɛrɛ ko ten i dalen don a la a b'a d'i ma ka sɔrɔ bolo n yɛrɛ de ɲɛ a y'a yira n'a ba bolo n tɛ y'o d'i ma i b'i jija k'o don i sɔnni kɔrɔ a ka muso bɛ dumuni sigi dɔrɔn i b'i den ta k'a la a banna i jija mɔgɔ ka di i ye dɛ ɲɔ tɛ hɔrɔnya na i bɛ dugu in na jigiba n b'o layidu ta i ye bi n'o kɛra ne ka se ka n fa ka boliba in sɔrɔ k'a kɛ n ta ye ne ye dugu in masaya ta jigiba n b'i to n kɛrɛfɛ fo ka taa fɔ ko min kɛra dugu in masaya de ka ye e la e bɛ k'i yɛrɛ to i kɔrɔkɛ bolo dugu bɛ taa ɲɛ cogo di dugumɔgɔ bɛ kumakan tɛ wa ko mabile ka denjuguni nka f'u fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ
ko denjuguni ba wolola de. Wuli k'i jɔ dɛ. An ka taa so. Basi tɛ. Ne dusu suma bi kosɛbɛ. An bɛ sira kɛ kelen. O ko ne filɛ yɔrɔ min na ne ɲin taara bɛɛ jigi. Ni bi ka marabaliya la, ni bi ka siritigɛliya la, a san ne ma dɛ. Ni ma san ne ma, ne bɛ ten ci ɲaga ni dugu in kɔnɔ yan. Ta tiɲɛbagatɔ in. Ne bɛ kɔnɔ dɛ. Sabali, i ni jɔ minɛ. Ne tun b'a fɛ ka ci dɔ ɲɛfɔ a ye. N'o ye Sunjɛ n'a kɔrɔkɛ ka lahala ye. Ne bɔra min? N bɛna min fɔ a ye, an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ, an ka Sunjɛ dɛmɛ. Ni Sunjɛ dɛmɛna, a bɛ se ka kɛ hɛrɛba de ye an bɛɛ lajɛlen ma. Aw ka miiriya jumɛn y'o la? Jigiba, aw b'a dɔn k'a fɔ ko Sunjɛ n'a kɔrɔkɛ ye balimamaw de ye. N'an dun y'an da don a la, n'u nana ɲɛ kɔfɛ, an malo b'a la dɛ. Fugari in filɛ ban. An bɛ dɛmɛ Sunjɛ de fɛ. Ni Sunjɛ ye se sɔrɔ a kɔrɔkɛ kan, hali n'a y'a faga, n'a ye bɔli in sɔrɔ, an bɛɛ de ka hɛrɛ b'o la. Jigiba, nin ko in ka ɲi da. Sɛridaga dɔ ko burufɛla. Ne ta ye kuma dɔrɔn de. I tɛ taga bɔ yan n'a ɲɛ i b'a ko n ko jɔrɔba ɲɛ. Cɛbakɔrɔ ko bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, jɔ minɛ t'i jɔ ye. Ayi, n'a bɛ siran de. E bɛ siran mun na? Cɛbakɔrɔw yɛrɛ man kan ka siran. Bɛɛ b'a dɔn ni Sunjɛ ye hɛrɛ sɔrɔ, an bɛɛ bɛ bɔ a nɔ ma. I b'a fɔ k'e b'o kuma ci k'o caya. An ka taa dɛ. An ka taa. Ne kun bɔra nakɔ la yan fɛ. N'a fɛ ka dɔbɔ yala la. Ba ne kun ma taa yala la, ne kun tagara nakɔ la yan fɛ. Baasi tɛ. Ba, ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kuma i fɛ o. An ɲɛfɔ. Ba, i dun tɛ Jigiba wele i ka kuma ni Jigiba ye. Jigiba ye mun kɛ? Jigiba ni Sunjɛ de bɛ yala la ɲɔgɔn kɔ sisan. Jigiba ni Sunjɛ de bɛ yɛlɛnka jigi la ɲɔgɔn kɔ. I dun b'a dɔn jogo ɲuman tɛ Sunjɛ la. Sunjɛ tɛ mɔgɔ si jɛɲɔgɔn ye. Jogo min bɛ Sunjɛ la dugu in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn. Kuma Jigiba fɛ ko Jigiba kana n'an kun bɔ Sumakɔrɔ yan. E y'o ye o bɛ mun na? Ne natɔ ne bɛnna n'u kun bɛ Yiriba kɔrɔ yen fɛ. O t'a dɔrɔn ye dɛ, u ye o ye u bɛ ɲɔgɔn kɔ. U ye o ye. Baasi tɛ. Jigiba ta to u bɛna sɔrɔ yan. Ne ye kuma fɔ Jigiba ye. Sunjɛ to ye mɔgɔ ɲɛnama tɛ. I ka tile ka ja ni Sunjɛ tɔgɔ min k'i tulo jɛ de o sɔgɔmada fɛ. I ka o don tile bɛ goya i la. Mɔgɔ ɲɛnama kisɛ kelen tɛ. Nka a to yen. Jigiba a bɛna sɔrɔ yan. Kuma min bɛ ka fɔ n'a sɔrɔ a bɛ ka don yan fɛ ka na bɔ yan fɛ. Ale t'a to ne ma. Ba, o t'a bannen dɛ. N'i tilala Jigiba ta la, i bɛ Sunjɛ fɛnɛ wele ka kuma ni Sunjɛ ye. Kuma ni Sunjɛ ye dɛ. Sabula ne bɔtɔla foro la. Sunjɛ ye waleya dɔw ta ka kɛ ka ne sɛgɛrɛ ba. Hali a fɔ man di da la.
kuma ni sunje nonte ameka taga togo ya mnani abina wolo kola an flashi sigilen ten komi kuma na ide tereba sunyi ka ko be rom na sisan ne tena sika fode ma mun fode goni kuma be fura ka ba ale ka ko be rom na sisan amba to jeba ladi ni fo o korole ne atoy yakli to yerla naba kuna ka vokale betuna kala ba benya amino yi atoy ka chila ni ko sunje ko na ma fara ni na ni monia ale su wal mane su o dola kile sunje ka koyi ha ka babu muso mabba ka ba fa ke mabba ka bi fitini kuma be ka fi takado ngale ka koyi atoy ni na nyonga do ya katike yoro dola abado ko mumala mo tan do kuma nyesa mo saka na wallahi Jigiba yono jigiba dele Alliba. Suje. Bitako, bitanye. Ntefiki ya tukoni, jigo no fe. Iklube na wa. Nga soye ka toy. Dugu tere tai. Na ne ka soye ntai. Iklube na wa. De kuna di. Bella dirikame. Kabe kado kuma sugube for famsel joro menabi. Ikra fota kayen fote ta nyeble itimo ko kuma me imo ko temo la o ika horongule ya ika kuta ba wode musuka ya mewa ika kuta kwala mo marami maka utika de ifle imam mara ikra fo mo mara sokono e bana madedu e kaja foyeti se foyeti fola ilaje kondo wana mimbla uje waklitela krasinde muso to konde ndo mi kaatike atara di chane me de fugusa to jene feka yala etew jigba me no fede jigba do ngabe no sora ne ko nyine sunje yu mu aramadin suudodo afo aramadin mi sika keta ite bla ne madala ni sunje bange baga flow matu dafale sunje radio aramadin mi sika keta anto manyo kateke ite chemsen toy ite bugotigi toy demsen te toy chokorobati toy musokorobati toy ninga koro ninye tala ni men fafla ne bafla bo tala shije be ni kuna oteto ne rema moko shiye dipri alakanda kase bima suje de laka mo mi to infolo ata be se berima be ate sira ate tamankia kota kenye kote balala tenemba iti yere la fiawa fote sunye tan bangui feo fe abi dokola tenemba ne yere fa de la ka fonyana ko sunye tan bala kaba ka doko ha wa ka de la ka koroke faga afitini subhanallah eta yere abi min ka terula atoko lu be mara dube ngona ya ne ko ni be min finyana ikolo shala de ni sunye benali bolonkuna na be ga nata segiko ni era ya yete saka segiko ni dubi koro doyin mimi ni fa oyi kaba fitini nene ya famia ni ata damne kabara dinyer nama abalma koroke aya folola baden korege faga hey nini konni masran ka jeli kele ni mi sinkele mi ko ni bongon ni tena sira mu ko sitanye bli to tay angate mangatari yalla ulute foshi abulu bli moma dilika chen nyokon ne konte dora donge ni eni ye ni kele
ni bɛ ka min kɛ ne kunkolo la ala dɔrɔn de b'a dɔn ne ye ni ɲɔgɔn fila ye a bɛ sɔn ka dankari ne ka adamadenya la ayi an ka wuli koyi e yɛrɛ kun tɛ ka kuma dɔɔni o bɛɛ bila an ka taa so fatɔ sugu Kawu ci dɔ yɛrɛ tun bɛ ne bolo ka f'e ye ni ko e sɔmin tɛ foyi la dugu in na ka sɔmi fɛn dɔ la dugu in na ayi n'e b'i yɛrɛ kɛ lagalagatɔ ye ka taa sɔrɔ e ka kɛkun ni dugu maa bɛɛ jigiba lagalagatɔya tɛ sa n t'a dɔn de e sɔminen t'a la k'a fɔ ko maa dɔ ɲɛbɔlen bɛ fɛ dugu in na ka ɲɛbɔ ne fɛ ne kan k'u fɛ ayi Kawu fɛn min dogolen don o de dɔn man di ka fɛn min bɛ kɛnɛ kan bɛɛ b'o dɔn fɛn min dogolen n'o dalen tɛ kɛnɛ kan ne b'o dɔn cogo di e t'o dɔn sujɛ de ka bɔlen b'i fɛ ko Sunjɛ Banti. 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 Uje ba? Suje. Herla ni yiri wasale. o cogo la yiri masaba de ne fa bɛ yiri in baro bɔ ne ye cogo min kabi ale fa o fana t'a faw y'an kun ka baro ka yɔrɔ awɔ wa ne yɛrɛ b'a dɔn ne bɛna dugu in masaya ta don dɔ O bɛ kɛ. o la an yɛrɛ bɛna an sigiya ka guloba min ni ka ɲɔgɔn nisɔndiya O bɛ kɛ. O bɛ kɛ don duman ye. An dalen b'i la k'o bɛ kɛ kosɛbɛ. ayiwa ne bɛ fɛ su in na an ka taa ne ka cɛso la baro la wa n tɛ fɛ ka da o ma dɛ aw la n bɛ fɛ ka cɛ duman de dɔn aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn baro kunjalan man di O ye tiɲɛ ye. Nka ne O faamuya. ne bɛna ne bakɔrɔ ye. ja i y'a faamu Ne bɛ na ni saga ye. A banna. aw y'a fɔ cogo min na Awɔ. n'aw sera k'a kɛ o bɛ danaya kurakuraya koyi. A kɛra i n'a fɔ o kɛlen don. Jigiba. Naamu. Ne bɛna so fɔlɔ. Awɔ ne bɛna fɔlɔ. jɔn minɛ naya a y'aw jija dɛ Ayi. An dalen b'i la koyi. cɛbakɔrɔ n'i y'i dalaka bi i y'i jija i k'i jɔ i dalakan kɔrɔ dɛ sabula bamankɛ faden y'a dalakan de O ye tiɲɛ. aw dalakan kana aw bin dɛ Ayi fiyewu. a y'aw jija Baasi tɛ. An b'i kɔ. o diyara n ye n fɛnɛ dan b'aw la o sabula ne ma ko foyi fɔ aw ye k'aw y'a bɔ ne ta la wa o cogo la ni ne ka kɛlɛ sera n kɔrɔkɛ la a bɛ ja ka tɛmɛ nin bɛɛ kan I bɛ s'a la I koyi. bɛ s'a la. I bɛ s'a la. Sunjɛ. An bɛɛ lajɛlen de b'i kɔ. Sunjɛ.
Fo. Naya. Ne mena ka kangari da ye i kun bɛ ka min ɲini i y'a sɔrɔ Wuli ka bɔ dɛ. Fɔkɔtɔ i b'a ko jɛgɛ jɛgɛ jakɔtɔ la. Tɛmɛ ka t'i sigi a bɛɛ. fugari Jamala denkolon den ta ka denkolon den ya dogo kuma si. Ne taara nin mi kɛ adamaden modèle min ye A bɛ tile koyi. ni mi tile mi faga yan a kuma ka taa yan nɔ dɛ i bɛ yɛrɛ kɛ cɛ de ye. I jija su in na. An ye min fɔ i kana nin dɔ ye dɛ. I bololankolon kana s'a ma yan dɛ. N kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. N'a bololankolon sera yan ni m'i da k'i kantigɛ i k'a fɔ ma tu ɲamɔgɔ den tatɔ filɛ. hali ni sara nin na fo y'i ta Kan ka den e ti fara cɛw ka kuma si i t'i yɛrɛ kɛ cɛ yan bi y'anw bila nin na wa e y'a mɛn k'anw sara Sujɛ e k'a to ten bani. N'an y'an ka kuma den kelen mɛn a da dugu in kɔnɔ k'e de y'a fɔ an ka kuma den kelen k'e de bɛ k'a fɔ dugu kɔnɔ. abada a tɛ kun a la Walahi n k'ale la dali masala an b'i to yen. mun ye dugu in segin kɔ n ko wolokojugu den de cayalen don dugu in kɔnɔ o de ye dugu in segin kɔ a bɛɛ ye dangaden maa si tɛ se k'i yɛrɛ kɛ cɛbakɔrɔ ye n'i m'i yɛrɛ kɛ cɛ ye i fadenw bɛna tulonkɛ k'i kɔkili la wulufɔrɔ. Jigiba n'a danna e ma ne bɛ fara aw kan n'a danna Sujɛ ma ne tɛ fara aw kan dɛ. halisa Sujɛ a to yen sa. nin to yen Sujɛ nin to yen a to yen sa. Sujɛ ayi Sunjɛ e ka nin to yen a bɛna ka faga sa. ayi sa e ka nin to yen nin to yen Sunjɛ lamɛn sa lamɛn. n'i bɛ nin bɔ i b'a kɛ nin ɲɛnama ye fugari fagali nafa fosi t'a la Sujɛ kana dusu bila hakili ye an bɛ laɲini min kɔ n'i ye ko dɔ kɛ na an ka laɲini tɛ sabati dɛ nin to yen fɔlɔ kana perese nin mɔ nin to yen. Nin ne bɛ nin fa faga k'a ba faga ka nin si latunu sijuguden. Somɔgɔw dun? Tara se. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ yen. Nba. Kankun. Naamu. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la kɔrɔfɔ dɔ bɛ ne fɛ ka f'i ye. O ka di. Kosɛbɛ a ka di. Ayiwa tulo b'i la. Kankun. Naamu. Ni ɲɛ maloyara dusukun bɛ kasi. O ye tiɲɛ. Ne ɲɛ maloyalen don a bɛ wagati jan bɔ wa o wagati jan bɛɛ kɔnɔna la ne dusukun bɛ kasi la su ani tile. Kankun ne ka ɲɛnamaya mun bɛ kɔnɔna la ne ma muso ye min diyara ne ye dugukolo kɔ kan ka e bɔ. Sunjɛ. Nka ne b'a dɔn
min b'e dusukun na ka d'a kan ni adamaden tɔgɔ jugu y'i tɔgɔ ɲuman kɔ fosi tɛ se k'i ko k'i jɛ tuguni wa sanga ni waati ne bɛ e masamusolama de ɲɛ kɔrɔ ka d'a kan masamusoya dolo b'i la wa ne fɛnɛ bɛ n yɛrɛ ye masakɛya minan de kɔnɔ Dangu mɔgɔw bɛ fɛn fɛn fɔ o bɛɛ to yen i kɔni ka di Sunjɛ ye nka n t'a dɔn n'i bɛna kɛ Sunjɛ fɛ Sunjɛ n'i ka kuma bɛɛ lajɛlen mɛn nka f'i k'a dɔn k'a fɔ maa tɛ se ka maa minɛ mɔgɔ kumakan ma ka sɔrɔ a ta ma s'i ma wa i bɔla ka kumakan o kumakan fɔ sisan nin kumakan in bɛɛ lajɛlen de diyara ne ye sabula ka d'a kan k'a daminɛ n ka ɲɛnɛmaya la fo sisan ma deli ka mɔgɔ si sɔrɔ min bɛ nin kuma sugu fɔ ne ɲɛna nin kuma duman ninnu nka n bɛ miiri fɔlɔ i b'a to n ka miiri y'a mɛn o bɛ kɛ ni n ye jaabi min sɔrɔ o la n b'o f'i ye n'Ala sɔnna o diyara n ye ayi n peresilen tɛ yɛrɛ wagati o wagati ka di ye miiri la o kɛ maa min kan ka don ka taa ta n'o peresera a bilabaga ma e na dɔ kɛ k'i jɔ so kɔnɔ dɛ o siratigɛ la n peresilen tɛ ayiwa n y'a faamu t'i miiri awɔ i y'a mɛn n y'a mɛn o tuma na ne bɛ sira ɲini sira b'i bolo Ala ka wula yɛrɛ di amiina ha a kɛra i n'a fɔ kulu de dalen wele ne kun nka n ye kumakan in fɔ a ye dɔrɔn ni lafiyara e m'a dɔn dennin cɛ ka ɲi sa tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la kankun ba ye den wolo walahi kankun juguyaba ye fali yɛrɛ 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 de